الحمد لله القائل قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى والصلاة والسلام على المصطفى القائل فاطمة بدعة مني من أغضبها فقد أغضبني وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوكا على بركة مسامي نيافوا أني أكا غفي سنومان كنو كفو على كراكا تشيديا سراتي فوي فوكا سمغو كانو أني كتلاكو وطوغو نيونيا أمبي سليم kirabaka kisini nema baka ana somo bela jele ale min ba fa anye aka kuma kan sanu mon kono afo ademso Fatimatu Zahra e asubu doye ni mami ni Fatima ladimi ayekumi iya ale ladimi alaka kisibuka ani mawo madi yutu nyonya fokata jodon se alaka nin awbe ojema kulu sanu mai fe iwajulu keneka ni anye Senegal uka fabala Dakar ka ben December kaloma sambafla ani muga ani duru Aslamia demeto ansar bolo farabba mimbe Dakar kaw feino ka kayni ala kira demso sanuman ka bangeli sankumbe no e Fatimatu Zahra alayha salam uya kanu kan kene bayinsigi ka sabuke an fana karamoga Sayyidi Sheikh Usman Madan Haidra aleka wele dakando ka fo ansaru manake yoro ni subba nunu uka nyenamaya hayna ya soro sigida minna ma shivrate ni ukelenko uka kene sigi ka ngania ira ka fo nindo nye dombaye sabula kira somogo do bangela nina nyongona donula ala sona mamogo bora fambela jelenfe ni kala fara uka abaraina kene nyene mara ankaramogo ni ankaramogo denfe a Seydi Sharif Ibrahim Haidra DGP a serenko kene kono akera ni sondia ko bay awere ku nyebe ala chugaya mununa sigiyoro la sorlen tumana mina kuma kela obe soroka kumata dakurunya flamin sorlo la nin au anga jeka nyamada ofe la bora pere telefu ko ani so dera ko se ni so ja krevesina amwa section fo no section Dakar kan national bureau national mugofo olumu sana ku bodo ni mbara ikoro medine comité fitini ne ko otna ni ko ko pose ana se vite wa fa o mona aina anga faraoka katire kanyere wa wasa aksera ke wasai donc amu fora tante folimina uko wika jo ufarikolo anu nyina anu banda bolo la kanje ka bareke vraiment atiaranye apenama wala sigi ama de la fe amina damne hera la kala ba hera nambola kana bako befu kan to ani sanu ala fe ngala ka sanu re Fatimatu Zahra yana ala sona ka don galtera ala fo woni malo ka ni ala fe sigini ala ka damne era ka lama era ka sigini organte mbogo befu namboro ka doke namboro pe namboro tambulu para ma fe ala ka ke ere namboro ka fo mbogo ko mankan ne me nala sona aljana bi na kala mbogo ci ni mbogo mi ma jata ta so ama ni fe ala ka ni temeni ko fe ala ka ke aljana so dewe ala ka ke kiya balu to so an kala mbogo do DGP ni na na sur nyama ma ama ni fe ala ka ni sawati ala ka baraka da wakura abi fa ka ko chama ala ka nyawa chama ambi silambe bele jelen fo ka bele jelen to asigiro la amba Allah taala baraka da ka wali nyamando ambe kuma ni segiso tan kelen bele jelen ne muyi Senegal kono anga national nyamo fo Senegal ku wali nyamando wuli ka joni chesiri mina shifu ka baraka de na mu fo ku wali nyamando ani section président bela jele ambu bela jele mboku to sigiro la ana sera ka latike minu sera ka yan soro ani minu ma sera ka yan soro ambu bela jele fo ku ti ku sigiro la am minu sera ka yan soro am section sabade sera ka yan soro no e wele ngara yi ani Chelsea ani Mburu ani Dakar era section ani Dakar era comité menji ne ambu fo ku wal ma jo ko Chelsea no ko wul ka jola amma de Allah taala fe shifu ala ku manya koro shija kene ya laba ko nyuma ala ku daanu ma ku kara manya mo nyuma ye ya ba ma ala ka yere ka ko mo nyuma ye ala ka na ujiba babo na mbono bele gilina an kana mo Seydi Sharif Usman Madani Haidra ambafu ya ma akara manya mo nyuma ya ala ka yere ka ko mo nyuma ye ala kuna wolo jena ala ka yera ka kuna wolo ba ala kana ka kuna shulu ba ala ka ngala idu dafa do ciba Muhammadu Musa na ko ko sala ba yera ko bishin yera bunya ko sala rasul balno ala fu ba bela ni
mɔgɔ y'a se y'a ta ka se kɛrɛ kan an ka foli bɛɛ lajɛlen ne ye Adama Watara n'u bɛ n wele ko Logo Adama an bɔra Mali la an y'a dɔn k'a fɔ nɔrɔ b'aw fɛ yan nɔ n'o ye Bamadan den ni Matasa den k'a fɔ a nana waati tɛmɛ aw fɛ yan nɔ donc an nana ka na fara aw kan ka dɔ sɔrɔ a ka nɔrɔ in na kɛnɛ in fana seereya su in na ka fara aw kan n'o ye kɛra denmuso ka bangeli san kunbɛ ye o fana seereya ka fara aw kan an b'a ɲini Alahu Taala fɛ n bɛ sigi min kɛ Ala ka kɛ hɛrɛ ye yarabi an bɛ fɛn fɛn ɲini Ala Taala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ye n bɛ san fɛn fɛn Ala k'an kisi a bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ yɛrɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala k'a kɛnɛya Ala k'a farijo Ala k'a ɲɛma la yarabi Ala k'an fara kira ka jama kan sɔli Ala rasul. An bɛ tanga ɲini setigi Ala fɛ ka bɔ Ibilisa dangalen tɔɔrɔ ma an b'an sinsin ni setigi Alaba tɔgɔ ye k'a ɲini o Alaba in fɛ a ka kisi caman ani nɛɛma caman jidi danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O kɔfɛ an bɛ silamɛ jama sanima in bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Ala fɛ an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la. O kɔfɛ an b'an ka sababu ɲuman fo Alimul Alama Badrul Buduri Shamsul Shumushu Al-Muhil Baya Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara baasi tanga belebele an b'a fo ka ba Madani den fo cɛ min nana cɛ tɔw kɔfɛ ka tila ka tɛmɛ u la u y'a kɛlɛ ka dɛsɛ ka kan bɛɛ fɔ ka dɛsɛ ko gɔnbɛlɛfin don ko boniw b'a bolo ko wɔkulɔni b'a bolo k'a ti lagansara seli k'a ti jumadonya seli o kumana fo ka kuma baw da halisa belebele b'a nɔ la Bangoni Kuluda la k'a Haidara awɔ ale de y'an kunu ka bɔ sunɔgɔ la an y'an si bɛɛ kɛ silamɛya la yan an t'a dɔn ko Fatumata Zahra ka bangeni kan ka ɲɛnamaya an t'a dɔn ko mɔgɔ kan ka nisɔndiya n'a ye nka n'ale sababu ye bi an denw de b'a fɔ an ye k'a sera dɛ k'an b'a kɛ cogo di k'a Haidara k'a fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo sabu mɔgɔ dɔ b'i belebele daminɛ n'i ka denbaya m'i dɛmɛ a bɛ dan sira la nka an karamɔgɔ y'a daminɛ a ka denbaya y'a dɛmɛ musow lajɛ yɔrɔ bɛ anw na anw Ansaru musow a man ka bilen anw ka mɔgɔ si ladege an karamɔgɔ n'a ka denbaya b'an bɔ walahi o de ye ladege yɔrɔ ye ale y'a cɛsiri k'a jija ka jɔ a musow y'u sen da a sendannɔ na ba Funɛ Tarawele Ala ka yafa ni silamɛsiw bɛɛ ma a ye sirifila du dilan k'a to a dɔgɔninw bolo ka t'i da don ɲuman na an ba Tanjara y'a ta a nɔ la ni Imam Aliyu ye a dɔgɔninw y'a ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ nin kɛnɛ min kan nin ye an bamuso ta ye Fatima Zaharaw Tarawele Haidara ale de bɛ nin kɛnɛba in ɲɛnamaya ka silamɛdenw la nisɔndiya k'u ɲininka Fatumatu ka histoire la ka Fatumatu kanu jiri u dusukun na munna anw ti an ba ninnu ladege de u ye an fa dɛmɛ a n'an karamɔgɔ dɛmɛ ka nin diinɛ in jɔ an fɛnɛ k'a lajɛ an k'an sen da u sennannɔ na n'olu sababu ye bi an bɛɛ bɔra nin ko ninnu kalama an bɛ an fa fo k'a ka sotigi musow fo k'a denw fo anw kan ka diɲɛ wele de k'a ye na fara an kan an k'an fa n'a ka denbaya fo n'o ye Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara walahi ale de y'anw kunu ka bɔ sunɔgɔ la mɛ an fa n'an karamɔgɔ fɛnɛ kan ka Ansaru ni diɲɛ fara a kan k'a ka denbaya fo olu de y'a to halisa ni cɛw dɛsɛlen b'a la bi n'olu kuma ɲɛ ɲan ma an karamɔgɔ da de na Ansaru an karamɔgɔ denw y'a kunna wolo an fɛnɛ k'an jija an sigiyɔrɔw la an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an k'an karamɔgɔ kunna wolo k'a denw kunna wolo an kana kɛ lagosi ye fiyewu an karamɔgɔ ma n'a ka denbaya an b'a ɲini Ala fɛ daminɛ in tɛ labanko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye. N'an ka don kuma na an b'an karamɔgɔ fo an b'an ɲɛ jɔyɔrɔ fo an b'an ka sababu ɲuman fo Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara sijan ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'o di an ma Ala kana n'a ka du don du kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ an ka invitew bɛɛ lajɛlen fo minnu bɔra yɔrɔ jan minnu bɔra yɔrɔ sew k'an magɛn nin kɛnɛ kan ani an b'an ka cɛkɔrɔba caman na kɛnɛ kan an ka section caman fana magɛn su in na n'o ye Buru ani Cɛsi ani Welengara olu bɛ kɛnɛ kan ka fara an kan su in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn an bɛ section min kɔnɔ n'an bɛ ka baara in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na n'o ye Dakar ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn comité min kun ta ye Fatumata Zahra ye san o san n'olu de b'a organiser u ka comité la ka jɛ k'a di section ma an ka jɛ ka baara in kɛ tan tɔ an b'u fana fo n'o ye comité Medina ye ko ni hakilibatigiya o kɔfɛ an b'an ka DG bɛɛ fo
le directeur général du paradis. À la disponibilité de l'Ansarouye, Amado Nissena Mana Ansarou ka invitation, on a un personnel de là. Mon attaque, Amamana Jala, Chou Anikle, Naya Laina, Abesra Dama, vraiment, ma Foka Walimando. Amama Tunamba Mifarama, le Bouga de Mama Fana Foka Walimando. Kanyin Alafe, Kena Sirahela, Alaka Muchehela. Déjà peu bien d'homme, quand il y a la carte en paiement. Alors qu'on a la bien comme un grand assaut du gouvernement comme un soldat à leur assaut. Alhamdulillah. On est à la fois à la voie de Nimando. On est considéré dans la nord du Polo, ça va traquer le cas. On est considéré que Fulangani ni Doni ni Polo à la Yassavet. Sharif Ousmane Madan Haidara adenge kuna ulode ayan soroya amba ina ala fe nin kana yin chaman be ala ko no yanyi mawo mai ya ira soro nin kana yin ka ine hami kana wuli ya rabbi ala ko no yanyi amba fa ankara mo ko bismillah aya fa kuna wulu ayan saro kuna wulu ay islamaya kuna wulu amba ni ala fa ala ka ira kuna wulu imbete menen ko fe ankara mo ni ankara mo de asayidi sherif iba haidra abisoroka kumata ay dakurnya flamin lase yani karamo ka kene soronin aw anga je ka nyemada o fe o ko fe na ni kan mo fo mo bi ani beti jamiatul ansar dini kan mo ga chama dia o kan mo era de ansar wi amu fo ala kanu sa ya rabbi ala kanu wera deme o ko fe ka jamiatul ansar dini muso fo ni kanaka na chew kata kuma furi kerengere na muso na fora wajulu be ubi boka be kono kuwe afara nyonga kana wajulu lame ambala deli ya rabbi ala ka dembar tamam duma ubi mi fe ala ko era de kuwe ko fe mi ankara mo fomba foni kanaka mamutu fomba fiti wale kafiri baze ngara flana so ni ngana ma chama kamara ko iwa ni baze ko mi dagare na ko bunde wajulu ko na angara mo mutu aye baze ndaka bana kala kano dia ko mo do kana wajulu kanai ay wan single friend no de abi do ka ya ala kana ya sa rabbi ala kana fo mani ma ayo o ko tamele ko fe ambi Senegali Islamata bulu bela jalinfu mata bulu bota bulu la ka Senegali Islamata bulu bela jalinfu uyambuya Islamé ni sans frontière de Islamé bi yoro ika nga femi nyini we bendi ani faranyoya katika ni ngoma ambi Senegal Islamé ufu ata bulu bela jali ubeyam karama ala kanu sara Islamé Senegal kono ala ka jiti ya rabbi ala ka wasa ala ka bunya ka tamani bela jali o kofe amu jamana mi mono tigi de bana son excellence Bashir Diomaye Diakhar Faye doa mafli ma anaka premier ministre anaka membre gouvernement bela jali nga foli bu bela jali ala kanu sa ya rabbi jamana mi kalfale nduma no Senegalais atako nyuma ala ka danuma ala ka nya lafiya anga jamana anti nya ko no Mali ala Mali lafiya ala hera do Mali kono ala ga hera do nya jamana bela jale kono ibo diga kira boya kama bishina sigila harama kama sallallahu ala Muhammad andramo ni islamé tega ni ngoma foy mo bonga te moka Allah subhanahu wa ta'ala bo fo Qur'an ko abu wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu
o silamɛw ma a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen ma aw kana fara fara n'aw tɛgɛ dira ɲɔgɔn ma ka min kɛ ala bɛ sɔn aw bisi nka maa kelen tɛ se ka foyi laban o tuma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma halisa an ka ala ka diinɛ protéger halisa an ka silamɛya diinɛ protéger n'i y'a mɛn ne nin taabolo mɔgɔ ye ne nin taabolo mɔgɔ ye i sigi bɛ fɛn dɔ de kan ayiwa n'o fɛn yɛrɛ tɛ yen i bɛna mun de kɛ sisan o tuma an ka jɛ an bɛɛ min dalen don a la ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah an ka jɛ an k'o protéger o tuma o bɛ kɔlɔsi ni jumɛn ye kuma ɲuman fɔ ka hasidiyaw dabila ka silamɛya tiɲɛ yɛrɛ fɔ kunfin ye a ka ca la n'u y'a faamu ayiwa o na k'an bɛɛ lajɛlen fɛ wa an na sanzɛrɛw la hɛrɛ la wa an na limɛ sɔrɔ nka n'an banna ɲɔgɔn na n'an ye ɲɔgɔn hasidiya n'an ye ɲɔgɔn juguya o ti kɛ foyi ye fɔ ka kɛ tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin silamɛ ɲɛmɔgɔw ma yarabi ala k'an kisi o ma bɛɛ halisa ala ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ o kuma bi sigi an sigilen don musoba dɔ de tɔgɔ la n'o ye kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a denmuso min n'u b'a wele ko Fatimata Zahra al-Batul an sigilen don o de tɔgɔ la bi ka bɛn ni o ka bangeni san yɛlɛma ye nin kɛnɛ ninnu ye kɛnɛbaw de i hakili to a la ni kira bɔra fɛn o fɛn ka bangeni sera n'i y'a mɛn i jija i ka tiga san min b'i kɛrɛfɛ n'o de se b'i ye a ka tiga ɲini n'a y'i kɔri ko mun de y'a fɔ ko i y'a faamu bala kira mɔden dɔ bangena walima kira den dɔ bangena ka bɛn nin ma walahi o ka bon i ka fɛn bɛɛ lajɛlen a ye dɛnbali bɛ t'u la kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a bɛ taa waati min na a ye nin fɛn ninnu de fɔ an ye n'o ye kira bɔnnaw ye a ko inni tarikun fiikum thaqalayni fa in tamassaktum bihima lan tadilu min ba'di a ko ne bɛ taa ka fɛn belebele fila de to aw bolo yan n'a y'o fɛn belebele fila minɛ aw tɛ fili ne kira taalen kɔfɛ fiyewu sahabaw ye kira ɲininka u ko Muhamadu o fɛn belebele fila ye jumɛn ye a ko ala ka kuranɛ o ye fɔlɔ ye ni mɔgɔ min ma kuranɛ bila kuranɛ minɛli tɛ ka a gafe minɛ ka yaala n'a ye walima k'i yanga n'a ye k'i kan ja n'a ye walima k'a tajwidu siraw dɔn o dama tɛ kuranɛ dɔnni min ka bon o bɛɛ ye mɔgɔ min ye kuranɛ labaara ne ala kira taalen kɔfɛ o tigi tɛ fili o ka filanan ye jumɛn ye wa itirati ani mɔnɔw o tuma mɔgɔ minnu mana tugu ne bɔnnaw kɔ olu tɛna foyi yira a la fo n'a kɛra ne kira kun bɛ min kan parce que olu ye ne dɔn ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan an karamɔgɔ i mana kɛ kira fɛ cogo o cogo i tɛ se ka k'a fɛ ka tɛmɛ a somɔgɔw kan e mana kira dɔn cogo o cogo i tɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ a denw n'a mɔdenw ni mugarabu minnu b'a kɛrɛfɛ kan o tuma so dugulen ye jumɛn ye o tɛ ɲinɛ ye wa o tuma o de bɛ yen don o don o tuma kira bɔnnaw olu de ye so dugulen ye u ye kira dɔn a sokɔnɔna u y'a kɛnɛmanama dɔn o tuma n'i gɛrɛla olu la i tɛ fili fiyewu ka d'a kan kira jogo bɛɛ lajɛlen sabatilen don olu de la n y'a ɲini ala fɛ hali u bɛ t'u kanu ni minnu b'an dusukun na ala k'a kɛ sababu ye k'an don alijinɛ kɔnɔna na o tuma an sigilen don kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a denmuso min ye nin ye kira denmuso belebeleba de ye Fatimata Zahra min kun ka di kira ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ala ye kira lajarabi a ma den sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a yɛrɛ ma min su don fo n'a kɛra Fatimata Zahra a taara k'ale to nka kira ye den o den sɔrɔ a yɛrɛ tɛgɛ ye nin den bɛɛ lajɛlen su don o tuma o bɛ mun yira e la k'a fɔ lajarabi ala sɔnna k'o da hali a ka kira yɛrɛ kan o tuma ni ala ye lajarabi da e min na k'i ka sabali kira den ka di bɛɛ lajɛlen ye mɛ kira y'a den bɛɛ lajɛlen su don fo n'a bɔra Fatima la o tuma den kelen min tora kira kɔfɛ o de kɛra Fatima alayhi salam
o kuma kidatigi b'a f'i ye cogo di a ko i k'a dɔn kira mamadu mustafa ye kuma fɔ nin den ma kuma minnu n'u bonyana kosɛbɛ a ko o yɔrɔw kɔrɔtalen don kuma yɔrɔw kɔrɔtalen don a ko i k'a dɔn o bɛ fɛn de bange k'a yira fatumata zahara ko alinɛmusow bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ni kira mamadu mustafa ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam a ye min sɔrɔ k'o fɔ a denmuso ka kunbɛn la kira ko cogo di sallallahu alaihi wasallam ni musoba in ma n'o ye fatumata zahara a ko fatimatu bid'atun minni bid'atun minni a ko i k'a dɔn fatimata ye ne yɛrɛ dɔ de fatimata alayhi salam a ko i k'a dɔn fatimata ye ne dɔ de yu'zini ma azaha fɛn min ne alakira tɔɔrɔ min bɛ ni muso in tɔɔrɔ n'i ye fatima tɔɔrɔ a b'i n'a fɔ i ye ne alakira yɛrɛ de tɔɔrɔ sallallahu alaihi wasallam o kuma a ka janto ni muso ninnu na salam a ye jogoba minnu kun b'a la ani a ye fɛnba minnu k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o kuma i k'i jija i ka ladegeli kɛ o fɛn ninnu na parce que wajibi ninnu tigɛra ka kɛ k'a fɔ fatumata ye nin kɛ a ye nin kɛ bali o bɛɛ bi fɔ fo e yɛrɛ de ka taasi bilayɔrɔ sɔrɔ i yɛrɛ la k'a fɔ ne bɛ min na ni ne kɛra fatumata kanuba ye ne ka na nin bila fatumata kun bɛ min fɛ ka tugu o kɔ o kuma o ye jumɛn ye yɛrɛ dɔgɔya k'i furucɛw bonya ka sabali cɛ kɔrɔ ayiwa ka hinɛ walidenw na ka kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o de tun ye fatumata jogo ye alayhi salam o kuma kira ko fatumata bɔra ne na ne yɛrɛ bɔra fatumata la fɛn min ne alakira tɔɔrɔ walima fɛn min fatumata tɔɔrɔ min bɛ ne tɔɔrɔ fɛn min fatumata tɔɔrɔ min bɛ ne tɔɔrɔ a ko cogo di tuguni a ko inna allaha la yaqdaba li ghadabin fatimata zahra a ko i k'a dɔn ala subhanahu wa ta'ala bɛ dimi ni fatimata dimina o kuma i kan k'i janto k'a fɔ kira bɔnna ninnu fatimata kelen tɛ ala ye olu de sɛnsɛn ayiwa k'u ko fɔ o kuma i jija u yɔrɔ o yɔrɔ i ka tɔɔrɔ kana sɔrɔ i jija o la dɛ hali n'a fɔra ko fali ye kira bɔnna ye i janto o fali la e kana yɛlɛ sanfɛ hali n'a fɔra ko jakuma don i janto o jakuma na i ka to ka dumuni d'o ma lahara dɔ na k'i bolo bɔda dɔ ye mɔgɔw ma ala ye mɔgɔw bila ɲɔgɔn ye f'i ka sɔn o ma hali a ka duw kɔnɔ mɔgɔw tɛ kelen dɔ bɛ yen o bɛ wulu wele a bɛ na dɔ bɛ yen n'o ko polisi a tɛ na dɛ a b'a dɔn fɛn t'i bolo e ma kolo yɛrɛ sɔrɔ jango e b'o tɔ n'ale o tuma o b'a yira ko hali adamadenya yɛrɛ la ko mɔgɔw nana ala ye mɔgɔw bila ɲɔgɔn ye wa tilka rusul fadalna ba'dahum ala ba'din hali n ka kiraw n ye dɔ kusaya dɔ ye o tuma a b'o cogo la ala subhanahu wa ta'ala ye kira denmuso fatumatu zahara a y'o bila muso tɔw de sanfɛ ni a fa yɛrɛ ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam o tuma ko ni fatumata dimina k'i k'a dɔn o ye ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ka dimi de yɛrɛ bi ala k'an kisi nin musoba in ka dimi ma o tuma ni musoba in bɛ dimi sɔrɔ cogo di fo k'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ko k'u bɛ nin musoba in fɛ jogo minnu b'a la o ka sɔrɔ e la ni e ye muso ye n'i ko i bɛ fatumata ladege fatumata kunkololen don a cɛ ye tile kelen a ma cɛ dala minɛ nka e y'o ye ni cɛ ko n ko e ko tan cɛ jakuma e yɛrɛ waranin kan ni cɛ ko da i b'a fɔ e ti da yan a ti kɛ ne na dɛ ayiwa muso ayiwa cɛsirila i cɛ kama e bɛ se ka kɛ fatumata ɲɛ muso min bɛ ji kalaya ayiwa n'a ni cɛ bilala ɲɔgɔn na k'a fɔ ko ji sigira i taalen y'i ko i yɛrɛ ni kulo bɛ bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ e bɛ se ka kɛ fatumata ɲɔgɔn o tuma jogoba minnu tun bɛ fatumata la fo jogobaw de tun ka sɔrɔ i la ka kolo i cɛ ye cɛ ko i ka min kɛ k'o kɛ a ko i ka mun to k'o to o de ye fatumata jogobaw ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ minnu k'an bɛ fatumata fɛ bi o jogo min sɔrɔ zara tɛ taa na bi an ka musow bi walicɛw bonya ka tɛmɛ hali u yɛrɛ cɛw kan bi
ye kɛnɛ kan de o nisɔnkadi walicɛw kɔrɔ n'u bi kɛnɛw kan n'u taara kɔɲɔkɛyɔrɔ la i b'a sɔrɔ u bi cɛw bɛrɛ bɛrɛ walima ni dunan nana u ka so u b'o dunan yɛrɛ bɛrɛ wa i b'i fɛ ka mun dun bi kana i fana jabaji dun wa i ka tun b'a kɛ ayiwa yaasa ye walima tigadɛgɛ bi sɔn kusa dɛ k'a sɔrɔ a cɛ bɛ yen a donni na ala cɛ yaasa nege b'a la a t'a dilan a t'a dilan o nafigi ninnu n'u ye walicɛ bonya i ɲɛna e yɛrɛ b'a fɔ ko ala ka muso ɲuman ni muso sugu donna garisigɛ la nka n'ala y'a den na ti sɔn u bɛ kuma min bɛ su fɛ hali yɛrɛ f'i ta bere la ala cɛ o tuma Fatumata jogo cɛ bonya kun o tuma Fatumata kun ti walicɛ bonya ka tɛmɛ a yɛrɛ cɛ kan o musow tɛ yen wa kɛrɛnkɛrɛn kan n'a a dɔw bɛ yen u b'u suru ka bɛɛ fo a tigɛ ni karamɔgɔ nana karamɔgɔ salamu aleykum u b'u suru k'o fo cɛ terikɛ mana salamu aleykum bɛrɛ u b'u suru k'o fo n'u y'u kɔ don i b'a sɔrɔ k'o kan bɛ f'u cɛ kan sanfɛ o bɛ ten de o tuma Fatumata jogo kun ye min ye Fatumata Zahara n'a cɛ kun b'o da ye a kun bɛ da ye yarabi ala ma musow jogo kɛra Fatumata jogo ye wa a bɛ ten n'i bɛ alijinɛ fɛ f'i ka nin jogo in de sabati yɛrɛ la so i nɛgɛli don dɛ o tuma kɛra Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam a ko i k'a dɔn nin Fatumata min filɛ a ko i k'a dɔn nin de ye alijinɛdenw bɛɛ lajɛlen lakunu muso o muso bɛ n'i bi don alijinɛ kɔnɔ o darapo dira kira denmuso de ma k'a fɔ alijinɛden musomanw kuntigi o ye kira denmuso de ye Fatumata Zahara alayha salam tile tila k'a fɔ tuguni a ko i k'a dɔn Fatumata Zahara a bɔlen alakira la sallallahu alaihi wa sallam a ko tushiru ila annaha qit'atun minhu wa annaha juz'un لا يتجزع منه وعزيتها عزلا أقويك دكتور محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وفاطمة بورا أجريها وما مغمو بوريلا نيو تورو بسيكي فاما بدي كدي ما شيدي فيه مغلقا مكيدين o tuma ni mɔgɔ y'i den tɔɔrɔ hali n'a ma e yɛrɛ sɔrɔ n'a y'i den tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ sɔrɔ e yɛrɛ la o tuma mɔgɔ ye hali bɛti dɔ tɔɔrɔ i ka da la k'a fɔ i ye kira joli dɔ de tɔɔrɔ wa a b'i n'a fɔ i ye kira yɛrɛ de tɔɔrɔ sallallahu alaihi wasallam o tuma janga to o yɔrɔ la kosɛbɛ i k'a dɔn joli in bɔra kira joli de la sallallahu alaihi wasallam ko o bonyalen o b'a yira k'a fɔ kanu kan ka gɛlɛya Fatumata Zahara de la ka kanu minɛ kanuna min ka bon kosɛbɛ ayiwa ka kanu minɛ kanuna min ka bon ka tɛmɛ kunya bɛɛ lajɛlen kan o de b'i sauver diɲɛ o de b'i sauver lahara yarabi ala ma an kɛra Fatumata kanubagaw ye nin sanga in de la ala sɔnna ma ka nɔnɔ poyi nin kɛnɛ sanuma in kan n'o ye an fana karamɔgɔ Aseyidi Sheikh Usman Madan Haidara ale selen kɔ kɛnɛ kɔnɔ a kɛra nisɔndiya koba ye u ma sabula u kun sigilen tɛ n'a ye Sherifkɛ ana ka nɔrɔ n'a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri a y'a kanu ka nin kɛnɛ seereya ka na duwawu don kanuɲɔgɔnw ani silamɛya dɛmɛtɔ ansar a tɔnden minnu bɔra fan wɛrɛw fɛ ka na fara u kan baara in na sigiyɔrɔw lasɔrɔlen Sherifkɛ ye dakuruɲɛ 2 min lase ne ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ alhamdulillah na mi fɔlɔ ka ala de fo ka ala barika da ka ala wale ɲuman dɔn ka soli an ka kira ba kan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka soli a soli ka salimaw kan ka soli a ka sahaba ɲumanw kan o kɔfɛ k'an ka foli ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma minnu y'an ka baara bila ka nin sigi nin waati na nin kɛnɛ in kan ka bɔ yɔrɔ janw na ka bɔ yɔrɔ suruw na foli bɛ aw ye o kɔfɛ alhamdulillah an bɛ jamana min kɔnɔ o ye Senegali ye a dugula min ye Dakar ye Jamia Tanzania Islamia kɛrɛfɛ Sud ni o bɛnna
le 14 12e mois 2025 mois. Ami Dakar ka pefo. Yo foli na. Ka Silamɛ pefo. Yo foli na. Ka karamɔgɔ pefo. Yo foli na. Ka ɲini Ala fɛ dugu in. Ala ka yiriwa. Ala ka barika. Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ. Amina ya Rabbi. N'an bɔra yen. Naam. An bɛ Ayibu fo. Ne mana wajuli kama. Ayi. Ne kun tɛna. Ayi. Mɔgɔw bɔra yɔrɔ jan na ka na. Naam. O kama n ko n bɛna sen jɔ dɔrɔn ka dugawu kɛ. An ka ɲɔgɔn ye. Diyara n ye. Ani su in yɛrɛ fɛn min b'a la. Naam. Ka se ka seereya dɔ sɔrɔ o la n ye yan. Yanni an ka se setigi ma. Tiɲɛ. N bɛ fɛ k'a fɔ ye a bɛ kɛnɛ min ka su in na. Naam. Kɛnɛba don. Tiɲɛ. Kɛnɛ don. Naam. Min ye jɔyɔrɔba ye an bolo lahara Ala ɲɛ kɔrɔ. Tiɲɛ. Kow bɛ ban. Pewu. Kow bɛ ban. Naam. Bɛɛ cɛsirilen bɛ i ka baara de la Kuranɛ ko ten inna sa'yakum la shatta. Tiɲɛ. Ko aw kungo ka ca dɛ. Tiɲɛ. Sita ni sita tɛ kelen ye. Ayi. Ne bɛ ka jɔrɔ. Naam. N ye yan ɲɛmɔgɔw jalaki. N ko nin waati nasɔn ninnu na a bɛ saliw de ɲini. Naam. N'a bɛ ɲininkali ninnu kɛ a bɛ sali ka nɛnɛ bɛ. Mɔgɔw bɛ sigi fiɲɛ na ka dekun ka bon. Naam. Ne y'o f'u ye. Mais sisan anw sera yɔrɔ la. Naam. Inna sa'yakum la shatta. Naam. An y'o ye. Parce que minnu bɛ yan ni ɲɛ bɛ dulɔki l'olu kan na anw tɛmɛna yɔrɔ dɔ la sisan dulɔki t'olu kan na. Ayi dara. Naam. Kurusi min b'u la a ka bɔ hakili ma. Naam. Mais bɛɛ n'i ka baara tɛ. Tiɲɛ. Ayi dara. Ne ko Alahu akbar. Belebele. Ni nin bɛ se ka kɛ diɲɛ nɔfɛ. Naam. Mɔgɔw bɛ se ka sigi nɛnɛ na Ala nɔfɛ. Siga foyi t'a la. Ayi dara. Ayi dara. Wallahi dulɔki kurusi tɛ yen. Naam. A ka bɔ hakili ma. Tiɲɛ. N bɛ fɛ ka mun fɔ su in na. Naam. Ka sigi nin kɛnɛ in kan miniti damadɔ. A kɔrɔ dɔɔnin y'i fɛ k'a faamu. Naam. A bɛ jɔyɔrɔ min tɛ ye Ala ɲɛ kɔrɔ. Ne ma da la bato bɛ yen min bɛ se ka s'a ma. Parce que wale ɲuman dɔn don. Tiɲɛ. N'i y'a mɛn fitiri n'i y'a mɛn ko el kafir. Naam. Arabu ka kan na ko kafiri. Naam. Kafiri tɛ foyi ye arabu kan na fitiri wale kɔ. A bɛ fɔ fitiri wale de ma arabu fɛ ko kafiri. O y'a sɔrɔ kira yɛrɛ mana fɔlɔ jango kafiri ni silamɛ ka ye. Mais kafiri bɛ arabu kan na ka kɔn kira yɛrɛ da. Alahu akbar. Ayi dara. N bɛ fɛ ka mun fɔ Alakira sallallahu alaihi wa sallam. A ka hiji laban na. Naam. A ye hiji ko kelen de kɛ. Tiɲɛ. Mais u bɔtɔ hiji kɛnɛ kan. U ka ka na hiji bɛ kɛ Maka kira kun sigira Madina. Tiɲɛ. Alayhi salatu wa salam. Naam. U segintɔ ka na Madina. U sera yɔrɔ dɔ la a ye jama jigin ye k'u reposer k'u lafiya. Parce que kilo 400 ni kɔ de don. Naam. N'a fɔra k'o taama sen na walima fali kan dɔw bɛ ɲaamɛ ka dɔw k'u sen na. Naam. Sera yɔrɔ dɔ la u bɛ jigin k'u lafiya ka dumuniw kɛ ka tila ka a daminɛ. Tiɲɛ. U ka jigin yɔrɔ dɔ la. Naam. Kira ko silamɛw ma a ko a man ca Ala bɛ sɔn ka ci bila ale ma a bɛ Ala ka wele jaabi. Alahu akbar. Naam. O kɔrɔ ye a sigalen don a yɛrɛ la ba ni surunyanen don. Alahu akbar. Ko bɛ ban. Tiɲɛ.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كنا توكيني لقلوب فبه بيقول نشي سرلا قربنا ni ka kun foto dɔ ye ka n'o dɔw ta ye i b'a dɔn ko ti to a cogo la ayi foyi ti to a cogo la ala kɔ ni si sɔrɔla a kana kungo don a kana kungo don o bɛɛ kɔfɛ baani bɛ yen mɛ yan'o bɛɛ cɛ jɛni mun i bɛ kɔrɔ jɔnni min bɛ tɛmɛ ni si kan e ye dɔ su ye e ka kɔrɔ ye mana an b'an kun fɛ de ko ka n'i nɛgɛ kana sɔn kana sɔn dɛ ni kabakolo ye a ma dulon an kunna gansan an bɛ kuma nɔ tɛ nin tigi b'a la kira si nɛma b'a ma a ko sababu ma a ko a bɛ se ka ɲɛ ala bɛna mun wele n b'a ka wele jaabi a ko nka n b'i da ka fɛn fila to aw bolo o fɛn fila n'a jantor'u la k'u kɔlɔsi a ti fili a ti fili n'o fila tora aw bolo a ti fili a ko n bɛ taa ka ala ka kuranɛ to aw bolo o kɔfɛ n bɛ taa ka na denbaya tɔw bolo ɲu kalifa aw a ko ninnu fila ti fara fiyewu fo alijinɛ kɔnɔ a ye nin fɔ silamɛw ye maa min na ni a nana ni fatuli surunyana a ye silamɛw wele a k'u ma a ko n b'aw ma ni ala ye a y'a kɛ ala kama a ka jɛ n'o la denbaya la n kɔfɛ fɛn dɔ fɔra ye ala fɛ a yɛrɛ ye sɔnni dɔ sɔrɔ mɔgɔ jɛɲɔgɔnw idara bɛ yen mɔgɔ b'i jɛɲɔgɔn bɛɛ mara i b'i teri bɛɛ mara i b'i barokɛɲɔgɔn bɛɛ mara mɛ n'i ye kodɔnna ye bugurida tɛ dɛ ni hakili b'i la i b'u bɛɛ dɔn ni ne ti yan nin bɛ se ka kɛ n jigi ye ni ne ti yan nin bɛ se ka jɔ n denw jigi kɔrɔ ni ne ti yan nin bɛ se ka jɔ ne musow jigi kɔrɔ walahi bugurida tɛ i b'o dɔn teriw la n'i b'i yɛrɛ kan kira sɔmina k'a ye kan n'ale ma taa fɔlɔ juguya daminɛna somɔgɔw la a yɛrɛ ɲɛna munna a ko Seydina Ali ma don dɔ la Ali banana don dɔ la a fari ganna farigan in juguyara kosɛbɛ o ko a ma ko an ti dɔgɔtɔrɔ wele dɔw ko k'o y'a sɔrɔ a bɛ Madinɛ dafɛ dugu dɔ la u ko an b'i ta ka na Madinɛ bana in de kun fɛ a ko ko a kana siran a ko ni bana in t'i fa u ko tuma na i bɛ gundo dɔn wa ko n ti gundo dɔn a ko mɛ gundo fɔra n ye a ko Alakira y'a fɔ ne ye sallallahu alaihi wasallam a ko Ali i ɲɛ bɛ ɲɛda caman na u bɛ yɛlɛ i fɛ nka ni ne ti yan don min na i bɛna fili ɲɛdaw ma i bɛna fili ɲɛdaw ma wa i ti sa banana dɛ la i ti sa fiyewu f'i kunkolo joli k'i gosi bilen Alakira kuma k'a ye sallallahu alaihi wasallam a ye nin fɔ Seydina Ali a ko i ti sa fiyewu fo kunkolo in joli ka gosi bilen o kɔrɔ ye u b'i faga de u b'i faga u b'i faga o la bana in fɛngɛnen a ye silamɛw wele a ko a y'a kɛ Ala kama a k'a jɛ don n ka denbaya la n ye n ka denbaya kalifa aw ma Ala kama
kira ye nin fɔ siɲɛ 3 n'i ka denbaya kalifa aw ma ala kama a y'a jɛ don n ka denbaya la siɲɛ 3 Allahu akbar Aidara kira fatura a ye denbaya min kalifa kira janfara a denbaya bɛɛ fagara Amerikaw mun faga dɛ ayi japonɛw tɛ dɛ la selila waalew minnu bɛ misiri kɔnɔ Aidara selila waalew minnu bɛ misiri kɔnɔ olu de ye Hasani faga olu de ye Huseni faga olu de ye Seydina Ali faga selilaw jisiba tenfinw ten duuru kojugu fɛ Allahu akbar fo k'u wulilen don ten na seli fɛ olu de ye Seydina Ali faga Allahu akbar yɛrɛ n b'a fɔ ye ko seli tɛ silamɛya ye o yɛrɛ tɛ koyi n'o fɔ ye siɲɛ caman silamɛya ye san 12 kɛ ka se 3 ma seli faridayalen tɛ yen sun tɛ yen jara tɛ yen hiji tɛ yen silamɛw bɛ yen ka ala kɛ kelen ye k'i kɔ don batomafɛn bɛɛ la ka walimuso to a tigi bolo ka tiɲɛ fɔ ka layidu dafa silamɛw ye san 10 kɔ de kɛ ni kilasi kɔnɔ yan ni seli ka farida ye alors o la kira kisi ni nɛɛma b'a ma a nana ka so a sɛgɛnnen bɛɛ kungo bɛ fɔ ale ye ale de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ ala ko ta kira ko ta nin n'a muso bɛ kɛlɛ la nin n'a balimaw faralen don ɲɔgɔn tɛ ninnu dɔ sɔrɔ a bɛɛ bɛ fɔ ale de ngolo sɛgɛnna don dɔ a nana don a ka so a ko a muso ma a ko n bɛ don ka n da dɔɔnin kana sɔn maa si ka don n kan kana sɔn maa si ka don n kan a donna Hussein nana k'a bɛ don ka dɔgɔ o y'a sɔrɔ a ka dɔgɔ muso in y'a nɛgɛ nɛgɛ pour que n'a donna a bɛna taa kira tɔɔrɔ quoi parce que a mɔkɛ don et puis denmisɛnnin don fana kira dun bɛ fɛ k'a lafiya de sallallahu alaihi wa sallam alors muso in ye Hussein nɛgɛ nɛgɛ ale bɛ tobili de la baara la a ye Hussein nɛgɛ k'a bali ka don mais ale y'i to a ka baara la Hussein donna a yɛrɛ ma Hussein donna musokɔrɔba in n'o ye alakira muso ye sallallahu alaihi wa sallam a tulo bɛ sigisigi kan na segu an ka segu ka kan na ni mɔgɔ kasira ka kule tɛ i bi kasira b'o kɛ an b'a fɔ k'a bɛ ka sigisigi musokɔrɔba in ye alakira muso sallallahu alaihi wa sallam a ye sigisigi kan mɛn kan mɛn a wulila ka don a y'a sɔrɔ Hussein sigilen bɛ kira disi kan kira bɛ ka kasi kɛ muso ko a ma ko subhanallah ko mun bɛ a ko a muso ma ko Jibirila bɔra yan sisan riwaya in na u bɛ mɛlɛkɛ wɛrɛ fɔ min ti Jibirila ye o bɔra yan sisan ko a nana fɔ n ye ko n bɛ nin den bɛɛ wa n ko a ma kojugu a ko n ma ko walahi i mandenw bɛ nin joli bɔ i b'a faga i kɔfɛ a kɛrɛ ma ɛ Hussein n bɛ fɛ a k'a faamu a y'aw cɛsiri dɛ ko nin banna de kira ko silamɛya tɔ bɛna kɛ seli de ye pour que a ka d'u ye silamɛ dɔrɔn ko a bɛ seli mais a bɛ layidu dafa non kabini ala k'an da an m'a ye walimuso nɔfɛ non muso in ye sigiɲɔgɔn ɲuman ye kabini ala k'an da an m'a ye ko a bɛ walicɛ nɔfɛ non a ka jago ye tiɲɛ de a ti maa namara n'i ka dɔrɔmɛ tora fɛ a b'a segin ma non ko silamɛw bɛna dɔn ni min ye ko a bɛ se a ko nin yɔrɔ min na
ye tiɲɛ dɛrɛ a dira a kɛra o ɲɛna dɛ a kɛra o ɲɛna tiɲɛ a kɛra o ɲɛna alors n bɛ fɛ ka mun fɔ yan na ala kɛra sɔrɔ sira a ko n'i ye denbaya kalifaw ma ala kama a y'a janto a ma k'aw ɲɛna dɛ kalifa in ma k'aw ɲɛna ayi mais kira ka denbaya bɛɛ janfara ka faga tiɲɛ o la na ala kɛra ka kalifa kɔnɔ aw ni ne an bɛɛ jigi bɛ kira ka sɔrɔ de ka lahara tiɲɛ an bɛ ka seli min kɛ na an fa m'a fɔ an ye dɛ ayi la fatumatu fa de ko ko ala ko an ka seli k'a b'an jogo ye tiɲɛ an bɛ don misiriw kɔnɔ kɔlɔsiw b'an bolo ala min bɛ ka fɔ an fɛ na fatumatu fa de y'a fɔ an ye tiɲɛ o tuma na n'o y'a denw kalifa ka taa k'a bɔnnaw kalifa ka taa na bɛɛ n'i tile don anw tile ye nin de ye mana an kan ka mun kɛ an kan ka jira kira la na kalifa ma kɛ anw ɲɛna ayi wa ninnu ma faga anw ɲɛna ayi n'o tɛ an bɛ sa u fɛ tiɲɛ bilahi ala b'a dɔn an bɛ sa u fɛ tiɲɛ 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 mɔgɔ maa jigi bɛ alijinɛ kan na kira ka denbaya n'u ka ko dɔ sera a Na. n'a to a ka tɛmɛ i kan ayiwa nin ye seere de ye an bolo ala ɲɛfɔ tiɲɛ ko in ma kɛ anw ɲɛna dɛ Ayi. mɛ ala anw bɛ kira fɛ an b'a ka denbaya fɛ tiɲɛ u ye denbaya min dogo k'u sen d'a kan Na. anw b'a bɔ an seko bɛɛ la Na. yan'an ka se e ala ma tiɲɛ i ka k'an seere kira ɲɛkɔrɔ na ko a ye kalifa min kɛ anw y'a minɛ Allahu akbar a dira a dira aw sara bɛ ala de bolo aw sara bɛ ala bolo aw y'a ka sunɔgɔ bila k'a ka baaraw bila ka na aw sigi nin fiɲɛ in na na ni sara bɛ ala bolo ala ɲɛ b'aw bɛɛ kɔnɔ tiɲɛ a dira n bɛ fɛ a kana nin ko ninnu a kana tulonkɛ minɛ ayiwa a kana tulonkɛ minɛ na maa o maa kɛr'i den fɛ walahi i b'a tigi fɛ siga t'a la dɛ a dira alors kira y'a denw kalifa tiɲɛ mais Seydina Abubakar Na. a ye kuma o de fɔ ko urqubu muhammadan fi ali bayti ayiwa ni ganimɛ b'i tila walima ni nafolo b'i tila ubiyɛn ni fɛn b'i tila Abubakar b'a fɔ hey a y'a janto alakira la a bɔnnaw ye o kɔrɔ ye a ye kira bɔnnaw bonya kira kan tiɲɛ alors n'aw sigira kɛnɛ kan ko Fatumatu bangena na k'a ka wariw bɔ k'a ka baaraw bila na dɔw bɔra dugu la u ka jan dɛ tiɲɛ u bɛɛ nana nin kɛnɛ kan tiɲɛ o de la an b'a fɔ an saw ye n'aw sigira hali réunion na i kan ka wuli ka taa sekow ni kutubuw nɔfɛ k'u ka dugawu k'i ye yɔrɔ min na na hami min na dɛ a hami fɔ i ka réunion kɛ yɔrɔ la tiɲɛ a dira n'a ma minɛ yen yɔrɔ wɛrɛ tɛ yen Allahu akbar bilahi aliyul azim a dira ala tulo b'a la ko o ko mana gɛlɛya aw bolo na na a ka réunion kɛ yɔrɔ la a ka wajuli kɛ yɔrɔ la n'a y'a yira ala la yen n'a ma ɲɛ hali n'a taara maga ala tɛ sɔn Allahu akbar a dira yen ye jihadi kɛ yɔrɔ ye tiɲɛ tɔgɔ ɲini yɔrɔ tɛ ayi ala ɲini yɔrɔ don tiɲɛ i ni ani ka nafolo sabaw y'o laɲini de ta ala kɛ ko sara kan tiɲɛ a dira diinɛ y'anw sɔrɔ yan tiɲɛ cɛw joli bɔra musow joli bɔra pour que diinɛ ka se yan tiɲɛ alors n'aw sigira o kɛnɛ kan na aw bɛ ala ka seereya kɛnɛ de kan tiɲɛ lahara don na aw ye nin waati in ta kira bɔnna dɔ ye kira min y'a ka denbaya kalifa na a jɔyɔrɔ dɔ b'o bolo lahara siga t'a la dɛ ɔ kira ka denbaya kanukun ani an tugukun la na o ye alikira ka kuma ye tiɲɛ an b'o labato siga t'a a la filanan ye mun ye na u kunbɛ cogo di fo an k'an janto de o jogo tiɲɛ ni jogo tɛ diinɛ tɛ yɛrɛ nkalon don tiɲɛ fɛn o fɛn bɛ fɔ a bɛɛ ye nkalon han fo tile ka da ala la na
kala ka ala ya sabati ka muru ka kira ya sabati kai dogo kere jihadi ni jihadi ni ka bamuru ta yere dogo fe aitara kisi yon ka si fenge ka hine ka makari ni dine ni bora na kafiri ka kusai ya tara dre mo bi misiri kono kafiri ka kusa do ye ala nye ko rabina isini aitara amin ya rab amin kafiru kum misiri kira ko fe o misiri me ala ko kafiru do wala tusalli ala ahadin مات منهم أبدا ولا تقم على قبرهم إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون أولا أيدرا لكو كان سلي وشكاني أفرقا كان سلي ديني شكا نعم ni juma sera ale de bi jɔ ka kutuba fɔlɔ kɛ ka kira mankutu n'o kɛra kira bɛna ka sɔrɔ ka seli ni silamɛw ye mais ala ko k'a kana sela su ma ko kafiri don ko kafiriyara ala ma ne cɛ bi misiri kɔnɔ a bɛ ka se ala kira de ka misiri kɔnɔ Allahu akbar a ye jɛ don cogo la dɛ ni cogo tiɲɛna dɔrɔn ni ala tɛ to mɔgɔ bi fili mɔgɔ bi tiɲɛ ne setan ne bi se mɔgɔ mais n'i bin ne bi wuli siga t'a la dɛrɛ asafurulayi nana o de kama asafurulayi ma na i ka mɔgɔ tɔɲɔ ka asafurulayi fɔ o ti mɛn o ye danga de ye asafurulayi nana de ni setan ne y'i dɛsɛ yɔrɔ min na i y'i jija setan ne seri la ka ko dɔ tiɲɛ i bolo i yɛrɛ nimisara ka segin ala ma asafurulayi bi baara kɛ yen de a y'a janto nin na aw sara bɛ ala bolo ne mana wajuli kama n nana ni aw ka ɲɔgɔn ye ka na kɛ seereya dɔ ye aw fana kɛrɛfɛ lahara an bɛ ka se ka kumada dɔ sɔrɔ ko an ye ko dɔ kɛ kira somɔgɔw ka ko la a kana sariya na n y'a fɔ aw ye ansaru bi yɔrɔ o yɔrɔ hali ni muso kelen don maa si tɛ yen kelen kɔ n'i bɔra min kalama n y'a f'i ye hali ni se t'i ye n'i ye 5 sɔrɔ tiga san i ka mɔgɔ dɔ wele ka fara i kan na an ka tiga ɲimi fatumatu bangena nin n'o ye ne la walima hasan bangena nin na ubiyɛn useni bangena nin na ala kɛra somɔgɔw ka ko mana se ko dɔ kɛ ko dɔ kɛ hali n'i kelen don seereya don lahara n tɛna kuma janya n bɛ kuma surunya yan k'aw fo aw sara bɛ ala de bolo dɛ n y'o fɔ ansaru muso kelen bɛ yɔrɔ cɛ kɛlɛ muso kelen bɛ yɔrɔ n'ansaru don diɲɛ bɛɛ bɛ tila k'a labato fo ni ala t'i min nɔfɛ foyi tɛ o mɔgɔw kira sɔrɔ silam a yɛrɛ k'a lajɛ an ka kira nana a fa kɔrɔma de yatimɛ mais a sera ka diɲɛ bɛɛ minɛ cogo di mɔgɔw sera ka da la ko ala bɛ kuma fɛ mɔgɔw sera ka da kuranɛ na cogo di mɔgɔw ma da kuranɛ na ko arabukan don la mɔgɔw dara fɔbaga yɛrɛ de la k'an b'a dɔn kun kabini ala k'an da an b'a ka kojugu mɛn n'o ye min fɔ bi o ka sugu tiɲɛna sɛgɛsɛgɛli de daminɛna tan ni cɛ sɛbɛsɛbɛw sɔrɔla ka da ala kira la sallallahu alaihi wasallam a ye janto nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ a y'a cɛsiri an nana dakar bonya yɔrɔw cayara mɔgɔ caman kabako yɛrɛ dalen don an sigiɲɔgɔnw an t'u dɔn u t'an dɔn k'u y'a mɛn ko Hayidara bɛ so in kɔnɔ tuma bɛɛ u bɛ tobiliba de kɛ tobisaraw jeni u bɛ fɛnw tuma bɛɛ u bɛ tobiliba de kɛ an sigiɲɔgɔnw an t'u dɔn yɛrɛ an t'u ka kan yɛrɛ mɛn ne n'u bɛ kuma tubabukan de la dɔɔnin dɔɔnin ne tɛ tubabukan mɛn nka je me débrouille u b'an bonya kɛnɛ k'an bɛ dugawu k'u ye
ni kene kam jo ala ka so na ka do ne ro di fo de aka ni ngon ke ro aka wadu ke ro femi ngere ni do ama aya de ala la yi na manye na korobala anata ma atinye abi yife Allahu akbar dara billahi alim ba madani de azana ni mo amin aya de to na ni jogote dinete asafura bi fenye fenfe shetani selila obike kwa mgo de elkemalu lillah ko yene ala tani jombi fi de jombi dese madola shetani se jombi mais ni bina wi kawu ili ala wero ka istighfar ke sebi ala na la tubi la ka nimsali ala biya siyata ala bre ngambaka jurumuka astaghfirullah wa idanadi abi fo ma el istighza billahi ko ka muke ala ka tege da ko nya ka ko ya fam ka tla ka fara kun ko ya fam sama na ni ma fa bi fa siyafu ita ai ko da bi wala ala ka no de ala ka no wasa ala na da sai yin da da sai bi ala de ko ya rabbi ala ka uso amin ala ka no sili da be shila amin ala ka no sili da be shila amin ala ka uso ala ko amin ka he ko ala ka uso ya rabbi ala ka uso Alsira ala kira demso ka bageni kenede ka ka jira kira la ala bona fe ya rabbi ala ko ke shiri aw ame o ame ana ala madala duya ala ka dwana cha ala ka amla sarama ame do ka na jamana mali se kana aseli woseli do ka na jamana ame do ke jamana ala ka korosi ala ka mali kɔlɔsi ala ka denw kɔlɔsi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka juguw dɛsɛ ala ka juguw dɛsɛ ala ka juguw dɛsɛ an bɛ jamana min fana kɔnɔ Senegal ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka bɛn don a kɔnɔ karamɔgɔw y'an bonya kunfin bɛɛ y'an bonya ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye ala k'aw bɛɛ nisɔndiya amisaliw ala k'aw bɛɛ nisɔndiya Boro kajan, mo boro yoro jamna. Si te ala bolo mana, na pesa rabi ala di. Edra se ka fui nya yere, ya goma. Na mbeke ni me ala mina, obisi. Ala kan sa boda, kamela banya, solli ala rasul. Baya, ko ka baya ko ya dalai. Ami jono de ala nya ko. Siga fui ta. Atara. Ano kule bi do ka ko. Cete musote min donna silamɛya la ala kira bolo n'i ma nin layidu wɔɔrɔ in ta ten a ka sahaba cɛman tɛ yen a musoman tɛ yen min ma nin layidu wɔɔrɔ ta a ten a dalilu bɛɛ dafalen b'a bolo fana an y'o de fɔ karamɔgɔ ye n'i ma sɔn mɔgɔ si ma kɛ silamɛ ye ala kira bolo n'i ma nin layidu wɔɔrɔ ta a ten wa kira ko fana n'i y'a ta ko n'i y'a dafa i kana siran dɛ ko jahannama tɛ se k'i jeni munna ala k'an zan da o n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti sonyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kɛra Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ ala k'an s'a kɔrɔ bara in kun cɛra nin cogoya in la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi ɲinantaw kɛra hɛrɛ la cogo min san wɛrɛ ta ala ka o yira aw na an bɛ aw hakili lajigin k'a fɔ an kun bɛ Senegal Dakar ka bɛn décembre kalo tile 14 ma san 2025 a silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofaraba min bɛ Dakar kaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni ala kɛra denmuso sanu ma Fatimatu Zahra alayha salam ale ka anniversaire kunbɛn
u y'o kɛnɛ de sigi min ɲɛnɛmayara an karamɔgɔ fɛ ani an karamɔgɔ den a seyidi sherif iba haidara ala sɔnna ma a nana kuncɛ an ka sherifkɛ fɛ bahauddin kamaluddin fakhruddin a seyidi sherif usman madan haidara ale nana kana kɛnɛ in kuncɛ ni duwawu sanumaw ye wala an bɛ ala de deli san caman senegalikaw ka fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ a ye hɛrɛ min sɔrɔ senegal ala k'a jidi ala ka kisi ni tanga kɛ ala ka bɔdaw di diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu k'an karamɔgɔ ye ala ka segin n'a ɲuman ye ka na an yɛrɛ kun ɲuman sɔrɔ yan an b'aw fo ka a wale ɲuman dɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan ka foli ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an ba sanuma ma ale min ni fatimatu zahara ka jala b'a bolo n'o ye hajja tanti fatimata tarawele madame haidara an bɛ duwawu k'a ye san caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Fatima